An balima cɛ ni muso denmisɛnnin ni mɔgɔkɔrɔba an b'aw fo dante foli min na an b'a ladɔnniya ko ni wagati na aw sɔgɔlen don Mali kunnafoni.net teleso de kan an y'a ye k'a fɔ an ka comédien ba in n'o ye Kante a tun kɛlen don ka spectacle belebeleba labɛn zone event ma n'o ɲɛsinnen don hôtel Campesky ma pour que aw minnu ma kɛnɛ in sɔrɔ ko in kana k'aw ma kunpan ye aw Mali kunnafoni.net mɔgɔ an wulila ka se a kɛnɛ kan cogo min na aw fana bɛ aw minnu ma se ka yɔrɔ in sɔrɔ aw bɛ se ka bɔ a kow caman kalama an y'a ye kɛnɛ in kɔnɔna la Kante n'a ka groupe u tun ye sketchiw baw labɛn pour que ka mɔgɔw nisɔndiya u ma da o dɔrɔn ma hali rappeur caman yera kɛnɛ kɔnɔna la an wulila ka se Kante yɛrɛ ma spectacle hakilina nana la cogo min na a ka a da dɔn spectacle in ko la a ka ɲɛfɔli k'an ye ale ye min fɔ aw ni ne an ka jɛ k'o lamɛn ɲɔgɔn fɛ. Bon, le spectacle, c'est-à-dire que le spectacle a été organisé juste c'est pour faire plaisir à la public malienne, à mes fans, parce que déjà on était en plein confinement, les gens étaient un peu énervés, donc nous on s'est dit avec Abou Djité, pourquoi pas organiser un spectacle, voilà, Camoro, l'Aniswadja quoi. Donc c'est à travers ça qu'il y a un spectacle organisé, et voilà. Bon déjà misé, déjà un mètre de mon en même temps moi je dois me cacher douma bon cacher fene terminer encore déjà Jamabati parce qu'en quel cas à peu près 2 vases dobe de 20h à 22h30 le bon dobe de 22h30 à 0h30 pour les gars là mais parce que c'est grâce à vous que nous aujourd'hui on est en train de percer parce que sans vous les journalistes personne ne pourra nous connaître à 100% à travers vos questions, à travers les vidéos que vous passez sur vos chaînes. Donc vraiment je dirais félicitations à vous aussi pour tout ce que vous êtes en train de faire pour la culture malienne. Merci. An layilibagaw an ma da o dɔrɔn ma dɛ an y'a ye k'a fɔ comédien ba yɛrɛ kɛnɛ in kɔnɔna la an taara kuma baranin tɛngu olu la olu ni anw jɛra ka masalali min kɛ an ka jɛ k'o fana lamɛn. Non, moi je suis content parce que après tant de moments, moi stressé l'inkundo, bon voilà, ne content ni initiative ni mana. D'accord, merci. Ouais, quand même bien content ni barre do wallahi. Spectacle injara trop jama bora unana yere de vraiment ne be befu unana nga spectacle la be content no vraiment merci. C'est ce que je peux dire. Merci. Tout d'abord, on remercie les fans qui se sont déplacés pour nous, vu que entre le confinement là et tout, en ce moment-là, on a un spectacle. Donc, niveau moi, je vais estimer ça, on a cette estimation sur le joie quoi. Merci. Bon, je n'ai pas trop de choses à ajouter. Donc, les bouffons, à quel point il faut bon ne fɛ spectacle kɛra a ɲɛna wa a jara fana fan minnu bɔra an tɛ sɛgɛn ka u fo an tɛ ɲinɛ ka u fo u nana ka na an dɛmɛ an kungo la o jara an ye c'est vrai mɔgɔw ma motivé kosɛbɛ ka bɔ je sais pas pourquoi mais tigɛ ni fɛnw sanna malgré tout ça u ma na ye tout mais minnu nana an bɛ olu fo k'olu waliɲuman dɔn wa spectacle kɛra a jara a kɔni jara ne yɛrɛ fana j'ai bien joué je sais que j'ai bien joué le public a apprécié mon jeu donc pour moi c'est l'essentiel. Merci beaucoup. An balimaw ni ne tun b'an bolo k'a lasɔn ma Kante ka nin spectacle belebeleba in ko kan ne hakili la aw ni ne an bɛ an ka tɔmɔta sɔrɔ a ko la donc o la an b'a fɔ aw ye aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ.